sembo France ka service kɛli la ka CEDEAO dafiri a tɔ b'a dɛ u mɔden hinɛ t'u la u den hinɛ t'u la jamana hinɛ t'u la u ka fanga u ka masaya n'o wolola maa min ka ta tiɲɛ kan i bɛ ta bɛ tiɲɛ n'o wolola maa min ka jigilatigɛ kan i jigi bɛ tigɛ olu ko dɔrɔn farafinna ka taɲɛ u ka sira t'o la ɲɛ bɛ u n'u ka faransi la ko Mali binna Côte d'Ivoire kan barisabula plainte wɛrɛ min bɛ yen ka taa don faransi contour la Côte d'Ivoire base de kɛra ka faransi servi avion min wulila a wulila Côte d'Ivoire de wa faransi ye Mali survolé ani ni moyen mun ye c'est avec la complicité de Alassane Dramane Ouattara o plainte bɛ Nations Unies na Conseil de sécurité la o bɛ yen avion kelen wɛrɛ bɔra Niger o bɔlen Niger ko avion wulila ka territoire kan ko mais k'ale yɛrɛ tɛ avion ka référence foyi dɔn k'ale ye avion wele ko avion ka transpondeur faga donc Niger ni Bazoum ni Niger tɛ astafurulayi Bazoum ni Niger tɛ kelen Alassane fana ni Côte d'Ivoire tɛ kelen Bazoum ni Alassane Dramane Ouattara sont cités dans l'accusation du Mali contre la France a bɛɛ bɛ woloma wallahi Alassane Dramane Ouattara ni Macky Sall ale ni Bazoum ni ye ninnu sen bɔ CEDEAO ka segin kɔ la a tɔ b'a dɛ ni ye ni mɔgɔ saba sen bɔ CEDEAO ka segin kɔ la a tɔ b'a dɛ mɔgɔ saba in muso saba in tɛ foyi dɔn ko la o de y'a to procureur y'u bila. Félicitations, chapeau au procureur et au juge d'instruction en charge de ce dossier. À toute la justice malienne, Kaufo, Kawalimano. Mali justice le dossier la dit. Mali, la procureur ou belame kabon. Procureur ni belame. Minga bara mi mwanga minga. Procureur belo. Ali mo kele mi be na maye le seul indivisible là. Mais tout neno abe dona anya abe fam. Akana ina ko nwa audition karaka ban pew. Mi me se ka blao de ni. Muso sabay. Awa i baga yogo baga kungu ani baga nyenye ale ni sita bamba ale ni muso wɛrɛ olu blala u saba wa aya yo ka famille taru kunbɛ olu ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw de dutu t'a la Côte d'Ivoire sɔrɔsi damadɔ min bɛ fɛn in na n'o tɛ a tɔ bɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ de a tɔ bɛ dugu wɛrɛ mercenaire u tɛ français yɛrɛ mɛn Côte d'Ivoire sɔrɔsi minnu b'a la wallahi olu bɛ se ka bila mais mercenaires Mounoumbé, soi-disant éléments de force spéciale et consorts, non. Mais Surasi Mounoutaraka don, mission qu'on nous t'a don, ou Bekmarao, ou t'a calamauté, fouille dans quoi il a. Ou t'a dron, ka ko magnifié kana. Donc malien coup d'aka snoko, assimilé fouille keni malika heretala. Assimilé fouille keni malide ou ta formula, ko alhamdulillah rabbil alamina. Asimiti soma wa asimite muso saba in kun b'a la ten o de y'a to sara report la u ye situlu bi ala ye o muso saba in taar'u di Togo ma Togo fɛnɛ b'a dɔn ale ye min kɛ o dugu naani de ka mɔgɔ bɛ mɔgɔ ninnu na Côte d'Ivoire de b'i jɔ k'ale ta y'a bɛɛ ye a k'a ta ka bɔ a la ba ye Togo ale b'a dɔn a ye min kɛ u bɔlen Togo u bilala ka taa mɔgɔ ninnu bilala ka taa u bilala ka taa Côte d'Ivoire muso ninnu sera kuma min na u ye situlu le bi ala ye ko ala y'u bɔ ko la janfa jumɛn walayi Alassane ka janfa ala kana olu doni ɲɔgɔn na wɛrɛ la tugun olu ye sɔrɔsiw de ye olu ye Côte d'Ivoire ka sɔrɔsiw de ye olu ye Ivoirien denw ka sɔrɔsiw de ye k'u don ko la ka t'u kɛ feerekɛla ye nemuruba feerela ani kungilanna k'u kɛ salon de coiffure tigi ye k'u t'a dɔn ko fɛn fɛn don wallahi awa bagayogo an yafara aw ma sida bamba an yafara aw ma Mali muso bɛɛ tɔgɔ la a ye taa a ka taa aw denw na don a k'a to anw ni Alassane ni Sierra Leone ni Libéria mercenaires ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ papier de kɛ minɛ wallahi ni Mali sera ka Côte d'Ivoire bɔ France ka base la ka Mali déstabiliser France b'a sini si jamana ka France t'a foyi kɛ Mali la parce que France jigi bɛ min kan yani élection cɛ ka se ka coup d'état kɛ Assimi ka se ka Assimi éliminer France jigi b'o de kan u jigi tɛ foyi kan yani élection yani le 2024 cɛ comme Assimi bɛ éliminer cogo min na pour que plainte min donna France kama Nations Unies na Conseil de sécurité la
Arrête kana président do kana do mi ma fo ko no ko ne bulu ko fo ko de Mali ni France ki te di ñokoma. Ouais. Ou te fouille consistant. Ou à travers le port de la Côte d'Ivoire. Ou be se ka passe ou ka base me Côte d'Ivoire. Ou va former ma ko 43e biko. Ou ka base militaire be Côte d'Ivoire, c'est ko to ene ka Mali déstabiliser. Parce que Mali ni Côte d'Ivoire ka suru ñokona. Anga tabia we kelen Mali on ka cha Côte d'Ivoire. Alassane na papier ke doro na o ke sa ambe to nunu bedama. Alassane yi ba mi ma bi ko de discours ke dondon. Avec la ministre Blaka Kay. Ko fe yere ba ke o. Mon père. San bisegin ani san duru. Ali bibolo bra jo ede la. E kanga ke sugoni njeme jega nyimi bagadi. E kanga ke ni modenu be kulenga de la. E kanga ke bi demsonu na nyana de landi. E kanga ke la delikalade. E kanga mo blasralade. Na ali bibolo bra jo ede la ko dugu tira. Farafina ka lafiya balea ni mo sababu wala Bazum ni Alassane ni Blaise Atobade. Donc, ka foye auka che tomimbe koi amba nyedo Aïcha il diran wele quand les libéra présent fait Georges Weah Sambinani Francis Nyamko tese libéra kata visiter là Jean-Yves Le Drian bora 2021 atara ni contingent de négocier Mali service de renseignement ba be kalama. C'est pour cela Moro connaît plein à tekuma. Moro connaît tara domina kata Togo président na sigi, ka Togo délégation tiala sigi, tchembe kuma la ni, ka la sigi ka dalwa wira la ali sini tchema kuma. Ima fani tchebe disu ka ba kumbiri. Togo tchema ba kumbiri. Anya vari ma anete o. Au dugu saba de bika minge malaba do. Wa foka jingula tse malila. Au tisi. Donc moro ka don ani korvarte ani fofote ni muso sabal blalibe badia ni sindia de kofo avec kelenya de kofo mbalma on namboro la ameta damimbala e damimba hey mbalma ko lebe dugula de kebe damba ko de kebe damba ko damimba na asimi ni ngade ah Francis kon tina le toyi oh ale kon te toyi damimba minga ba don e damimba mbalma ay damimba orato Francis vice-amiral le chef d'état-major particulier de Quai d'Orsay akangana le 8 et le 9 akangana Burkina amna damimba yininga ko damba ka position éclaircie ane Francis ko la damba ra do kale te toyi eh la akbar eh abe fara Francis non abe fara Francis na anye document sur ka bo Francis ni yoro la ambanga patron faux le fils Dramé chapeau amé Dramé faux le chef d'état-major particulier du président français Emmanuel Macron sera au Burkina Faso les 9 et le 9 septembre 2022 informe le quotidien Observateur dans sa parution de ce vendredi 2 septembre 2022. Il s'agit notamment du vice-amiral d'escadre Jean-Philippe Roland. Allez, Kangana. Mbalma amena le mina abodon. Abina le kana damima ininga. Ko damima le 23 août. Et que le premier ministre Bora ka discours de Kala. Discours mon konna la aba ila ka fo France coopération. Ah, kama ke jigi sigede. San bi wala France ni Burkina tche Burkina ma foyi sura kono ni jigi waro te oh ko damimba kiki yere nyefo la France a besoin que le Burkina Faso clarifie sa position sur la coopération militaire à mener entre les deux pays. Faso est accusé de jouer un double jeu et d'accuser de jouer un double jeu dans son partenariat avec la France. Ces derniers mois, le pays s'est tourné vers d'autres partenaires pour les commandes d'armes ou des consultations. Parmi ces pays, il y a entre autres. Hey! Où est-ce que c'est renseignement? Burkina, Burkina Faso, Burkina Faso, Fenadigi, Colonel Assimi Goutala Segi, Burkina Ide, Kata Serbie, Kata Minon commande de Serbie, Mbalmao. A bolé en Serbie, à tra tchèque,
ka taa minɛn commande kɛ ani Turquie ani Pologne Burkina yi den ka arme ba de commande passé France bɔra kalama o k'i bɔ yen Burkina premier ministre fɛnɛ bɔra k'a fɔ ko bi Burkina ka coopération k'a essayer k'a yɛlɛma ani France ta ko nafa foyi t'a la o ye fila ye sabanan Burkina bɛɛ bɔra ko France ambassadeur ka taa o ko Damiba ma n'i y'o diya population na n'i ma marifa ta k'u faga o tuma na e tɛ se k'anw ka baara kɛ Damiba a hakili ye fɛn dɔ ye Roch Marc Kabore ale de y'a ɲini France fɛ ko ani France ka jɛ ko ka yɛlɛma don a la ko ani France ka jɛ ko ka yɛlɛma don a la France ko tɛ problème ye ko coopération ban cɛ k'a bɛna yɛlɛma don a la France ye Ala minɛ ka opération dɔ de lawuli antiterrorisme u b'o de wele ko la Bengol opération la Bengol o de nana k'a bɛna opération spéciale dɔ kɛ Côte d'Ivoire opération kɔnɔna de la u ye Roch Marc Kabore dafiri o de y'a to ne ko i ma ko Damiba tɛ foyi dɔn coup d'état la n ko commando min ye Côte d'Ivoire palais gosi Damiba tɛ foyi dɔn a la u filɛ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ Damiba la ko Damiba k'olu bɛ 100 milliards di Damiba ma les 4 groupes terroristes Damiba bɛ 25 milliards d'olu ma u bɛna yen k'u ka base ye ka base kelen wɛrɛ di OTAN ma o tuma na fɛn min ye u b'a fɔ min ma ko la route de poisson n'o y'u ka jɛgɛ sira ye ko Damiba k'o di France ma a bɛ se ka min kɛ o la ka na don ni Mali centre ye ka Mali gosi ka dadi kɛ Mali la Damiba nana Assimi voir de k'a dɔn k'a fɔ Assimi de sera ka double jeu kɛ France la k'i boli joona ka datugu France ɲɛ ka Mali da sɔgɔ France ɲɛ Damiba dɔ k'ale tɛ to yen o de y'a to Damiba nana ko fila la fɔlɔ k'a bɛ anw da sumu bɛɛ y'a fɔ Assimi ye ko ka n'i tɛgɛ d'a ma Damiba nana fana a y'a tɛgɛ fɔlɔ de bɔ Assimi ko k'o dabila ne bɛ dɔn koyi tɛgɛ di ninnu tɛ yan i nana kun min na i b'o de fɔ Assimi ma sɔn k'i tɛgɛ d'a ma Assimi Damiba ye formation kɛ ɲɔgɔn fɛ formation force spéciale formation kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn n balimaw Damiba bɛ double jeu min na France bɛ ko k'a la a ye kalo 6 kɔnɔ a ma sigi ni min ye soit a ka Burkinabéw lamɛn le peuple burkinabé olu bɛ ka min fɔ a ye parce que bi n'i bɛ fɛ i ni Russe ka don ɲɔgɔn na i bɛ tɛmɛ ni Assimi de a bɛ double jeu min na nin y'u nacogo nin y'u nako fila de ye Mali la siɲɛ fɔlɔ la u y'u ka ministère de la défense n'u ka service de renseignement bila ka na u nana Mali faamaw rencontrer o kɔfɛ de Burkina ka la route de poisson a ka jɛgɛ sira in k'o dayɛlɛ ka don Jalasaku Koro Bankas ka na gosili kɛ nin ye fɛn min ye u ka journal mun bɛ yen o de ye nin bɔ ale de ye nin sɛbɛn bi Français ka journal mun bɛ yen o de ye nin sɛbɛn le 2 septembre k'a ɲɛfɔ ko Français ka chef d'état-major particulier de la présidence de Quai d'Orsay ale de kan kana Damiba rencontrer a ka visite kɔnɔna la a bɛ bɛn le 8 et le 9 septembre 2022 quotidien observateur côté kana Damiba rencontrer cɛ in yɛrɛ tɔgɔ vice amiral de don u ka vice amiral de don a tɔgɔ ko Jean-Philippe Orolan ko kana Damiba ɲininka k'a ka sira kelen ta nin ye makɔrɔnka kuma ye parce que Mali ye min k'a la ko mɔgɔ wɛrɛ t'a ɲɔgɔn wɛrɛ k'a la Mali balala k'i cu ni makɔrɔn cogo min na ko mɔgɔ si t'a k'ale la tugun ou bien a bɛ ko de ka i ma sigi ni min ye o de y'a to u ye Blaise Compaoré bila ka na Damiba kɛrɛfɛ ni Damiba ka bɛ yɛlɛma o tuma na Damiba kun ye ko sɔrɔ bon o kun bɛ nin ɲɔgɔnna de kɛ fɛn na bandaw la ka transition ka fanga kɔrɔ mɔgɔ dɔ ta k'a bila bandaw kɛrɛfɛ n'a ko k'a bɛ fɛn kɛ dɔrɔn u bɛ bandaw cɔmi ala y'a kɛ Assimi yɛrɛ kɔnna bandaw ma Assimi ye bandaw sauvé de i m'a ye ko in kɛra bandaw yɛrɛ ye u bɛ mɔgɔ de bila i kɛrɛfɛ u y'o de kɛ Damiba la ka ban Damiba tɛ se ka bɔ fo kɔnɔ Blaise bɛ yen Blaise de ye armée in baara bɛɛ kɛ san 27 a cɛ jolen cɛ fɛn bɛ se ka tiɲɛni kɛ a b'a bɛɛ dɔn donc Damiba est pris en otage Damiba i kɔni nana Assimi voir an ye kuma min f'i ɲɛna o de don
i ye commande minnu kɛ dogo la Serbie Tchécoslovaquie ani Turquie u ka service de renseignement bɔra i kalama donc i ta banna jɛ minɛ ninnu kɔ n'i ye commande na don Burkina kɔnɔ o t'i to yen parce que Damba bɛ fɛ ka Burkina armée dilan o de y'a kɛ ala ma sɔn ka taa vers l'Europe occidentale a taara Europe de l'Est de kɔnɔna la ka taa commande kɛ yen ale kun kan a fɔ de u ka minɛ ninnu na don comme bon an tɛn'o ɲɛfɔ n'a tubira don min na ka sira ta an b'a dɛmɛ sinon an bɛ se ka Damba dɛmɛ a bɛ avion sɔrɔ a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais Damba ka ko gɛlɛyara ka ban parce que France bɔra a kalama k'a ye commande kɛ dugu naani fɛ Serbie Tchécoslovaquie ani Turquie ani Pologne Damba ye minɛnbaw de commande kɛ pour l'armée burkinabé donc France bɛ ka mɔgɔ caman le 8 le 9 a ka commande ninnu annulé a ka défense bɛ confier France de la France de bɛ cɛw bila ka taa kɛlɛ kɛ France ka base militaire 5 de bɛ Afrique kɔnɔ c'est la seule puissance impérialiste min kelen bɛ k'i bolo da africains kan min kelen bɛ ka sɔnni sigi africains kan a yɛrɛ ka colonies kan France ka base 5 anglais y'an coloniser anglais ka base tiɲɛ anglais ka na intervention kɛ Mali la Afrique kɔnɔ siɲɛ kelen Espagne bɛ ten Portugal bɛ ten France ye intervention kɛ Afrique kɔnɔ siɲɛ 40 ani siɲɛ 3 43 fois dans les 60 ans passés là donc a yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ fo ka an sa an tɛ ça veut dire bon nin ye dugu bɛ bɔtɔ dɔ a bolo dɔɔni ta Damiba fana bagabagatɔ filɛ nin ye a bɛ ka mɔgɔ ci o ma a ka chef d'état-major a particulier a bɛ k'o ci kana Damiba ma ko Damiba ka position fɔ n'o tɛ a bɛ Blaise bila ka kojugu k'o la donc c'est fini.